ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hokumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa ka agence dɔ la kelen na. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte NINA. Chargez votre carte NINA et enregistrez-vous. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la, sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa, a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ, sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye, awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la, a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Aw filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi wulada in na kibaruya bɛ taa n'an ye dogofirikaw fɛ yen. Dogofiri, bamanciwale ni nijugawale kɛbaa dɔw kun taara k'u bɛ taa dugu jukɔrɔ mugu don. A kɛra u yɛrɛ sata ye. U kɔni u nɔɔnina mugu in fɛ. Kunkolow ni kanw ni senw k'olu bɛɛ lajɛlen yari-yari ka taa fanw fɛ. Dogofirikaw olu ka siraba n'o ye dogofiriba siraba ye sa. U kun taara k'u bɛ taa dugu jukɔrɔ mugu in don yen k'u dɛndɛn ka taa. Ala y'a kɛ a porokotɔraw yɛrɛ la maa 4 bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen nɔɔni. Dɔw kunkolo u senw bɛɛ lajɛlen tigɛra ka t'u fili fanw fɛ. Bi fana an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ an ka minisiri min bɛ yen ni ale bɛ saniya ko kunna sira yiriwali kuntalajan ni ale tun bɛ Kayi sira kan ka na a yirala sa k'a fɔ ko min ye Katikaw fɛ yen Toribugukaw ka fanfɛla la min kɛ bingalikɛla dɔw kɔni ye jan da ale ka mobili ɲɛ wolomasiri tabaw kɔni ye taa tugu olu mɔgɔ ninnu na min ye minisiri yɛrɛ ye ale ɲuman sera a ka baarakɛyɔrɔ la a ka kunnafoni ɲɛmaya bɛ maa min bolo an y'o sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ a y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko min ye minisiri ye ala barika la a ɲuman sera a ka bureau kɔnɔna na maa tun bɛ délégation na o bɛɛ lajɛlen ɲuman sera wa ko min ye armée ye ko ka foliba ta ka ɲɛsin Mali wolomasiri tabaw ma wulikajɔ ni cɛsiri ani baara kɛcogo ɲuman bingali in kɛlen u ye olu yɛrɛ la kɔlɔsi cogo min ka tila ka maa ninnu nɔbɔ fo ka taa se yɔrɔ jan min ye escorte ye k'o fana kɛ ka na ni minisiri ye fo Bamakɔ kɔnɔna na k'o foli kan ka kɛ Mali wolomasiri tabaw ye ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na ko ni ala sɔnna a ma olu kɔni bɔra nin ko in na nka min ye wolomasiri tabaw ye olu de bɛ se k'a fɔ min ni min kɛra ko kɔnɔna na kuma tɛ maaw bɛ jaabi minnu nɔfɛ n'o y'a sɔrɔ maa tora la ni maa ma to la minisiri kɔni n'a ka kabini mɔgɔ olu bɛɛ lajɛlen ɲuman bɔra
Sɔrɔsiw olu kɔni ni maa ninnu tora ɲɔgɔn na ye ni Ala sɔnna ma min mana sɔrɔ o la sini an na o da aw tulo kan. Bamakɔ kɔnɔna na wulikajɔ dɔ tun kɛra waati dɔ la polisilakaw fɛ o tun ye tɛgɛ da maa dɔw kan n'o ye maa 600 ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra sen ta ye maa 450 ye maa minnu minɛna sa an b'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni sɛgɛsɛgɛliw ni ko ye min yira o ye k'a fɔ ko bolosira ka da u kan nin kalo in tile 26 ɲamanakaw fɛ Tabakɔrɔ nin y'a siɲɛ 2nan ye sa nin waleya ɲɔgɔnna bɛ kɛ kibaruya minnu sɔrɔla polisilakaw fɛ ka se ka tɛgɛ da ni maa 450 ka sa maa 450 min ni Ginekaw b'a la Gambiyanw b'a la Guinée Bissau kaw olu bɛ a la ka taa se Sierra Leone kaw ma Senegali a yira ko olu de minɛna maa ninnu cɛla sa a yira k'a fɔ ko cɛlakaw kɔni ye 329 ye musolakaw olu ye 148 ye denmisɛnnin 14 o de bɛ a la minnu si ma se san 6 ma min ye muso dɔw ye fana ale ni funanganin dɔw olu fana bɛ ko in camancɛ la ye wolomasiri tabaw ka fasa polisilakaw ka wulikajɔ n'u ka basigi kɔnɔna na sa olu kɔni ye nin wulikajɔ in kɛ polisi directeur danga min bɛ Bamakɔ kɔnɔna na n'o ye contrôleur principal de police Dawuda Jara ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin wulikajɔ in ni nin bɛɛ bɛɛ lajɛlen kɛra ni kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔli ye sabula a kɛkun ye bi jamana bɛ se ka lakana cogo min maa minnu minɛlen filɛ nin sa ko sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛna boloda wa dɔw fana bɛ u kɔni yɛrɛ nan'u yɛrɛ sɔrɔ bingali ni janfa dɔ de kɔnɔna na janfa min n'a bɛ f'u ɲɛna k'u ka na anw ka jamana kɔnɔ baara o ko bɛ ɲini ka d'u ma bɔlɔlɔ siraw fɛ ŋanamuŋanamumaw nka sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw bɛ sen na yaasa ka se ka ko in ale bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn maa 50 minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa ka segin ka na u ka dugu kɔnɔna Baɲangarakaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen a yira k'a fɔ k'olu caman kɔni labɛn bɛna ladege maa caman wɛrɛw fɛ sabula nin waleya in ye a to basigi ni lafiya u ka na dugudentɔnw yɛrɛ bɛ k'a yira bi k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ ka segin ka na olu yɛrɛ bɛ ka foli ni tanu kɛ sabula u y'a ye k'a fɔ min ye u bɔr'u ka yɔrɔ minnu na u kana yen o de da ka d'u la Baɲangara kɔni kɔnɔna na sa jɛkulu min sigilen don nin ko in kunna olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni a na to sen na yaasa maa mana ŋaniya siri k'a fɔ ko i kɔni y'i sigiyɔrɔ bila i bɛ Moti mara kɔnɔna na i bɛ se ka lasegin i ka dugu la cogo min na olu na se ka o kɛ cogo min na Bamakɔ Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye Asimi Goyita ye ale ye maaw bisimila minnu bɔra Katarikaw olu fɛ yen Dr Mohamed bin Abdul Aziz Al Kulalafi na ale ye Katarikaw ka secrétaire d'État ye ale kun nana ni ci ye ka bɔ Katarikaw fɛ yen ka na di an ka jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi Goyita ma n'o yɛrɛ y'a bisimila Kuluba faama sigiyɔrɔ la maa mafalen kɔni nana ni sɛbɛn min ye sa o ye bɛn ni kelenya bolo ni ɲɔgɔn ma Mali ni Katar ni ɲɔgɔn cɛ wulikajɔ minnu bɛ senna bi Mali kɔnɔna na ka se basigi ni yiriwali ma min ye Katar jamana ye ale bɛna dɔ fara o kan koyi u y'a yira Asimi na k'a fɔ olu ni Mali jamana ka bolo ni ɲɔgɔn ma a na sinsin ka taa ɲɛ min ye Katarikaw ye u kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko olu nana ci min na o ci fa sirilen don sɛbɛn min kɔnɔ sa o dira jamanakuntigi ma sabula nin waati in na Katarikaw ka wulikajɔ kɛlen don yaasa u ka faaba n'o ye Doha ye ale ni farafinna an fanfɛ bolo mɔgɔ bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na minisiri n'o ye Ablaye Diop ye ale tun bɛ lajɛ in kɛnɛ kan jamanakuntigi yɛrɛ nɔgɔkɔrɔmɔgɔw fana tun bɛ yen Aluseni Sanu tun bɛ yen nka min ye Katarikaw ye u b'a fɛ ka na baara de kɛ an ka jamana kɔnɔ baara belebeleba 2 minnu n'o u bolo nin waati in na ni kɔni wulikajɔ fana bɛ yen ka se ka dɛmɛ fana ta ka di Mali ma bamanciwale jugawale kɛlɛli la yiriwali baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na ko o nakunba ye o ye u y'a yira sa k'a fɔ ko jamana 2 in kɔni u nana u bolo ni ɲɔgɔn ma don nataw la yaasa hakilinaba minnu bɛ yen jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na k'o sigi sen kelen kan n'an bɔra Kuluba faama sigiyɔrɔ la sa an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ min ye seko ni dɔnko ale baara min bɛ sen na sabula ɲinan sa a fɔra ko ye seko ni dɔnko san ye o la sa ka se k'a ko Kurumokari bi min ye Mamu Dafe ye ale kɔni ye maaw wele maa mafalenw caman olu nana yaasa min ye san kelen ye a baara bɛ se ka nun don cogo min k'o sigi sen kelen kan a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ɲɛbilaw kɔni ye olu bɛɛ kɛra bi Bamakɔ CICB kɔnɔna na conférence belebele o tun bɛ kɛnɛ kan min ye seko ni dɔnko tigilamaw ye sɔrɔ yiriwabaw maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛna na baara kɛ san kelen in kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Kebajalo ye min sɔrɔ o la an ka jɛ ka o filɛ. Kuma bɛ fɔra sɔgɔmada in na donc foli de bɛ ne bolo foli bɛ daminɛ jɔn fɔlɔ la an bɛ foli daminɛ an ka jamanakuntigi la n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale min ye nin san in di Mali bɛɛ ma
a m'a di Seko ni Dongo dɔrɔn tigilamɔgɔw ma dɛ, a y'a di Mali population bɛɛ de ma. Parce que n'i ko Seko ni Dongo culture o tɛ secteur kelen ye, o tɛ jɛkulu kelen ye, o ye maliden bɛɛ de ye. A y'a yira n'a k'a fɔ hakilila min don, n'i y'a mɛn jamanadenw de ko don. An bɛ ko ko kɛ bi, a bɛ daminɛ ni Seko ni Dongo de la, a bɛ laban o de la. A kɛra culture baarakɛla ye o, a kɛra artisan ye o, a kɛra tourisme ye o, a kɛra sɔrɔsira yiraw ye o, a bɛɛ ye Seko ni Dongo de ye. Donc a ye décision ta ka nin san in d'a ma, an b'a fo. N jɛɲɔgɔn bɔra k'a ɲɛfɔ, an ye baaraw daminɛ, ni Ala sɔnn'a ma kalo o kalo, dɔgɔkun o dɔgɔkun, ne tɛna fɛn fɔ dɛ, mais dɔgɔkun o dɔgɔkun aw bɛna ye min bɛna kɛ Mali kɔnɔ ka taa Kidal ka na Kayi. Projet min dayɛlɛnna sisan n'a bɛ fɔ o ma ko projet culture Mali 2025 a dayɛlɛnna ni hakilina min ye aw hakilila jiginna décembre kalo tile 31 président de la transition son excellence le général d'armée a ye san 2025 Seko ni Dongo san ye. Donc o kɔrɔ ye mun ye ko Seko ni Dongo ni o bɛ an yɛrɛ fɔ, an ka tabiyaw fɔ, an ka adamadenya fɔ, an ka taabolow fɔ pour que o bɛ se ka kɛ tuloma ye cogo min na min bɛ se ka sɔrɔ ni yiriwa ni adamadenya a ka kɛ o sinsin bere ye. Donc a dabɔra o de kama. Baara caman bolo dalen bɛ a kɔnɔ, a bɛ daminɛ ni ka kalanko o bɛ se ka k'a kɔnɔ, ka ɲɛfɔli k'a kɔnɔ an ka adamadenya yɛrɛ la, o b'a fɔ min ma l'histoire ani patrimoine immatériel, c'est-à-dire an yɛrɛ ka adamadenya sigilen bɛ fɛn min kan, baara bɛ se ka k'o kɔnɔ. N'i y'o bɔra yen, denmisɛnninw fana y'a dɔn bi a bɛ fɔ ko sini denmisɛnninw ye sini ɲɛsigiw ye. Anw bɛ fɛn caman dɔn an ka Seko ni Dongo la parce que a ɲɛfɔra aw ye. Donc an bɛna o kɛnɛ ninnu caman sigi ani adamadenya yɛrɛ la min ka gɛlɛn ni a bɛ se ka fɔ o ma tubabukan na ko valeur, olu bɛ se o kalan bɛ se ka kɛ cogo min na k'a daminɛ denmisɛnninw depuis u bɛ dugu ma fo sanfɛ, peut-être niveau universitaire fo ka yɛlɛn o sanfɛ. U b'a fɔ min fana ma ko industrie culturelle et créative, y'a dɔn ni o kɛlen don ka jamana, a bɛ jamana fan caman na, mais i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la, gɛlɛya tɛ yɔrɔ dɔw la. Donc ɲinini bɛ se ka kɛ nin bɛɛ la pour que o fana ka se ka kɛ, olu ka se ka kɛ dɛmɛbaga ye jamana sɔrɔ ni a yiriwali taasira la. Ani n'i ye Mali ta, Mali ye jamana kɔrɔba ye encore. Mun de y'a kɛ an b'a fɔ ko Mali ye jamana kɔrɔba ye? Seko ni Dongo tigilamɔgɔw bɛ yan, i b'a ta depuis Bamako fo an ka togodaw la, a caman bɛ togodaw la u dɔnnen tɛ, mais olu ka girin ni bibliotɛkiw ye. An bɛ baara bɛ ɲɛsin olu ma, sinon an bɛ wuli ka se olu ma. Olu yɛrɛ hakilinata ye min ye, u bɛ se ka Mali dɛmɛ ni san 2025 kɔnɔ, an bɛ se ka an ka baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na, an bɛ se ninnu bɛɛ ma, u ka se ka ɲɛfɔli kɛ aw maliyɛnw ye pour que an ka se k'a dɔn k'aw ye maliyɛnw ye. Donc je pense et c'est sûr et certain ce projet là a bɛna jɔnya juru de tigɛ. Merci. N'an bɔra sebe la, an bɛ segin ka na Wagadugu kɔnɔna na yan. Wagadugu yan kɔni mɔ ma bɔ mɔ la, k'a f'i ye maaba ye o t'a la, e bɛ mɔbiliba kɔnɔ o t'a la, i ye magobatigi ye o t'a la. Fan o fan bɛ ko Fespaco bɛ ka kɛ yɔrɔ min na, n'i kɔni ko k'i bɛ don yen n'i ka mɔbili ye, i bɛ sɛgɛsɛgɛ. Min ye maa caman ye, o ye lakɔlɔsili kɛ dugu kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ bi min ye Wagadugu fan caman ye, maa tɛ se ka taa yen. Siraw caman tigɛlen don, nka maliden minnu bɛ yan an k'u fo k'u waleɲuman dɔn. Cɛsiri ni baara ni danaya mun dalen don kan, u bɛ k'u cɛsiri o la kosɛbɛ. Minnu fana nana Bamakɔ ka bɔ Bamakɔ ka na Fespaco kɔnɔna na, olu fana ka timinandiya bɔ o la. Min ye maliyɛn minnu bɛ yen ni jɔyɔrɔ b'u bolo yan bi, u bɛ waso kun bɔ baara kɛcogo ɲuman, danaya minnu dalen don ka baarabaw d'u ma Wagadugu yɛrɛ kɔnɔna na yan ani Burukina fan caman fɛ. An n'a sifinnaka caman ye ɲɔgɔn ye, u bɛ misali bɔ bi, sabula bi u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o ma. Min ye Fespaco yɛrɛ hukumu kɔnɔna na fana, sɔgɔma in na an ye Nzoli da Bobokaw fɛ yen,
min ye bobo ye Air Burkina ale bɛ ka baara belebeleba sigi ye yaasa ka se ka bobo ale pankurutigi kɛnɛ dilan CFA wari miliyari 80 o de donnen don baara in na pankuru bɛ jigin yɔrɔ min na k'ale larawuli joona ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan maaw n'u bolominɛw bɛ se ka tɛmɛ cogo min maa 1,000,000 o ka se ka tɛmɛ bobo yen fana fɛ nka yanni baara yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka ban Air Burkina maaw olu kɔni bɛ ka bobo julaso ka bɔ bobo julaso ka taa Abidjan o bɛ bɛn CFA wari 50,000 ani 2,000 ani 300 ma o y'a yira sa k'a fɔ ko min ye o musaka ye o ye taa ni ka segin ye ni maa maa kɔni bɛ Air Burkina ta bobo julasokaw fɛ yen kɛnɛ min bɛ yen n'o ye pankuru yɛrɛ jigi kɛnɛ ye maaw b'u ka minɛnw suma yɔrɔ min denw bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na nin bɛɛ lajɛlen larawulila ka lajɛ bi ala ni min ye Air Burkina ale ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri hukumu kɔnɔna na FESPACO ko hukumu kɔnɔna na polisiw ka ɲɛmaaba n'o o ye Wedema Sida ye Jean-Alexandre Darga ale kɔni wulila sa ka min ye polisi minnu bɛ baara la FESPACO jɔyɔrɔw la ka t'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ baara bɛ cogo di u bolo u ni mun bɛ ka mun ni mun kɛ min ye a n'a nagakɔrɔmaw FESPACO délégué général u n'o ye Alex Sabadogo ye u y'o munumuna ka t'o ka yɔrɔ la FESPACO daga yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ sa Wagadugu yɔrɔba fɛn fɛn bɛ yen u taar'u bɛɛ lajɛlen lajɛ polisi ɲɛmaa in a n'a ka nɔfɛmaw u y'a yira sa k'a fɔ ko baara taabolo k'a ka ɲi ale yɛrɛ masuna maa min bɛ yen sa n'o ye commissaire divisionnaire de police Ablaye Bɛlɛmi ye o fana ye ɲɛfɔli kɛ wulikajɔ min bɛ sen na degun minnu sɔrɔlen don min kan ka fara baara kan u y'o bɛɛ lajɛlen fɔ min ye polisi directeur yɛrɛ ka wuli ka na kɛnɛ kan ka na yɔrɔw lajɛ o diyara maa caman ye sabula fili ni majɛ dɔw tun bɛ yen a y'olu latilen baara kɛcogo ɲuman ni baara faamuyako ɲuman min ye barijitigi dɔw ye olu bɛ se ka tɛmɛ cogo min lakodɔnni sɛbɛn bɛ maa minnu bolo min ye makɔrɔ bɛ maa minnu bolo ale ni maa minnu yɛrɛ nakun yɛrɛ ye festival ko ye olu ka taa ni ka segin olu bɛɛ lajɛlen bɛrɛ dɔnnen don ka tɛmɛ o kɛrɛfɛ sa a ye nimero fana di min ye 17 16 10 ko yaasa maaw ka se ka weleli kɛ n'u ye degun sɔrɔ k'u to FESPACO ale kɔnɔna na yan FESPACO kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an ka jabɔla Fuseni seko ni dɔnko jɔnjɔn min bɛ yen n'o ye médaille ye Burkina y'o ta k'o di ale ma ani maa caman Fuseni Mayiga ale de ye bi kɔni an ka sinimabɔyɔrɔba n'o ye CNSM ye o directeur ye Burkina ye nin waleɲumandɔn min kɛ a ye o bɛ tali kɛ a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la a sera ka baara minnu kɛ min ye FESPACO tɛmɛnen ka na se zen FESPACO ma o y'a to nin jɔnjɔn ninnu dir'a ma Fuseni ko denmisɛnnin don Burkinakaw ko denmisɛnnin min don k'a bolo ta yɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ sabula maakɔrɔ dɛgɛ k'a bɛ se k'o nɔɔni bi a ye ja minnu kɛ ka kɛ n'a si ye san 50 ja 50 a y'o bɔ ka ban ale yɛrɛ dun ye funankɛni ye jabɔ daminɛn'a fɛ ɲinan yelen ka tɔgɔla walan kɛnɛ ka sa a nana ni ja ye ko min ye ala ka sugo in o bɛ tali kɛ alimami dɔ la sa ale bɛ fatu o nɔrɔbilali ko olu de b'o kɔnɔna na n'ala sɔnna ma ala ka sugo in ale bɛ bɔ bi su in na sa sini Burkina na min mana na sɔrɔ la an n'o da o tulo kan FESPACO fana halisa maliyɛnw u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la hali bi sabula muso minnu nalen don tobiliko kunna o tobili ɲɔgɔndan jaabi fana bɛ bɔ sini min ye vieille marmite Umu Traoré ye ale n'a tɔw maa minnu nalen don n'u bɛ CEDEAO kɔnɔna na bi Mali ka tobili dumanw Mali guwadumantigiw u bɛɛ lajɛlen bɛ yan ɲɔgɔndan in na ko min ye jɔyɔrɔ 5 ye o kan ka jalatigɛ sini ni ala sɔnna ma sufɛla la min mana sɔrɔ o fana na an n'o da aw tulo kan Nigériyakaw fɛ yen olu ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o bɛ pankurutigi kɛnɛ na sa u y'a yira sa k'a fɔ ko Nigériya kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ la dɔrɔgu k'a bɛ min Nigériya sɛgɛsɛgɛliw ye min yira o ye k'a fɔ ko min ye Nigériya ye maa 223,000 de ye o maa 223,000 la maa 14,000 ko olu kɔni dɔrɔgu ye olu taala ye olu miniji don ko in bɛ se ka falen cogo min sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra sa ko yaasa dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na o ka ca Nigériya kelen in fana kɔnɔna na hali bi seko ni dɔnko minɛnw n'o ye patrimoine ye o matarafalen n'u fɛ kosɛbɛ u ka musée n'u ka fɛnkɔrɔ marayɔrɔw u ye minnu sɔrɔ o la u y'olu kimɛli kɛ kimɛli senfɛ sa kɔni taara ye sa ko min ye Benenkaw ka masakɛ dɔ ye o ka minɛn dɔ kɔni bɛ yen o belebeleba bɛ u bolo min ye Nigériyakaw ye u b'a fɛ ka kɔmasegin kɛ n'o ko ye halisa kɔkan kibaruyaw la an bɛ taa Alizerikaw fɛ yen Alizeri olu y'a yira kunun ko k'a fɔ k'u dabali banna koyi Faransi de filɛ nin ye ka bɔforola kuma fɔ olu ma koyi k'a yira sa k'a fɔ ko min ye doni kɔni n'o ye Alizerika min bɛ fɛ ka taa Faransi ko u nana ko lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Alizeri yɛrɛ ko sa ko nin ye dabali banko ye koyi ko Faransi ka nin ta ka ɲɛsin olu ma k'u dabali banna kuma tɛ minnu bɛ don Faransi kɔnɔna na bi n'o kɛrɛnkɛrɛnnenya Paris kɔnɔna na k'u ninnu sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ n'o ye Alizerikaw ye Alizeri ko nin kɔni ye dakɔrɔbɔli da ye
ko maa yɛrɛ tɛ kala dɔ ɲina ka bɛnɛ ni kuma in ye Maroc masakɛ Sunkalo o kɔni tɔ tora panko kelen ni ɲɛ waawa ye ale ka baarakɛyɔrɔ maaw y'a yira sa k'a fɔ ko misiri minnu bɛ yen n'o ye misiri 26 ye ale na se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma 26 in na sa min ye 13 ye olu jɔra kura ye min ye 9 ye o fana la kurakurayara k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye Sunkalo yɛrɛ kɔnɔna na sa o misiri kelen o kelen bɛ se ka maa 4,400 836 de ta n'o ye diinɛ batolaw ye ko n'i y'a ta k'a jateminɛ sa u ka diramu wari ale kɔni 1,660,000 o de bɛna don o ko in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka kɛ Sunkalo ale bɛ se ka timɛ cogo min na misiri ninnu olu kɔnɔna na Uranda kɔni a yirala sa k'a fɔ ko ale kɛlen don ka min ye Bamaci ale kɛba M23 mɔgɔ kɔkɔrɔma don min ye Angleterre ye sa n'o ye Royaume-Uni ye o kɔni ko ale bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin Uranda ma ko Uranda bɛ ka nin waleya mun kɛ nin ye o tɛ bɛn bi o tɛ bɛn sini sabula ka Bamaci wale kɛbaw min ye Bamaciw k'olu firi jamanaw kan ko o man di olu ye Ngilɛw y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Kongo ka duguba 2 ye n'o b'o ka kɛɲɛka fɛ k'olu kɔni minɛlen don bi Uranda ale ni Bamaci jɛkulu fɛ n'olu kɛlen don ka Uranda kɛlen don k'olu kɔkɔrɔma don ko f'u k'o dabila n'o tɛ min ye Angleterrekaw ye ko k'u na ɲangini ta ka ɲɛsin Uranda ale ma Irankaw fɛ yen nucléaire ale bɛ dilan ni minɛn minnu ye n'o ye uranium ye 100 sarada la e ko Iran ale ma 60 sɔrɔ la wa a dun fɔra ko ni 90 b'i bolo k'i yɛrɛ na se k'i ka nucléaire dilan i yɛrɛ ye siga kɛlen don bi ni alima n'a sɔrɔ Iran ale t'a fɛ ka dɔ fara a ta kan tuguni maaw dun siran ninnu k'a yira k'a fɔ ko min ye minɛn in ye n'a bɛ jamana min bolo e ko énergie atomique i tɛna se k'o kɛ wa o kɔni jɔrɔla kɛlen don ka maa caman tɔnsi wuli bi Américains ka jamanakuntigi ale y'a fɔ kunun ko u ka jamana ale ka conseil des ministres fɔlɔ senfɛ Maison Blanche kɔnɔna na a yɛrɛ ka kibaruya dila min bɛ yen n'o ye Elon Musk ye n'ale ta ye Twitter ye ni X dɔ bi ko k'a yira sa k'a fɔ ko feerefɛn o feerefɛn minɛn o minɛn kɔni n'o bɛ bɔ nanzaralakaw fɛ yen n'o ye Europe ye ko min ye douane siraw la kɔni ko 100 sarada la 25 ko u na o fara kan yaasa a ka se ka don l'Américain olu fɛ yen Ukraine ale ni États-Unis ko ɲɛbila sɛbɛn dɔ kɔni sɔrɔla ɲɛbila sɛbɛn ye bɛnkan min bi n'o bɛna taa sɔrɔ ko ta nasira fɛ min b'a to sa Ukraine ale de kɔni ka dugujukɔrɔ nafa dɔw min ye l'Américain ye olu bɛ se k'u sago sɔrɔ o la cogo min na fala ye an sera ka min sɔrɔ wulada in na kibaruya la telimanw na ka da Outlook kan o de ye nin ye FESPA ko sisan kɔni a b'a siɲɛ 3 siri yɔrɔ la ja belebelebaw olu bɔlu de bɛ bi su in na ani sini wulikajɔw bɛna daminɛ sufɛ taamaw bɛna daminɛ sabula yɛlɛ ka tɔgɔla walan sɔrɔli a kɔni bɛna da yen kosɛbɛ sini ni an ka Mali ja bɔra bi sini an na kimɛli kɛ an yɛrɛ ka jateminɛ na maa minnu bɛ yen n'olu garisigɛ ka bon yɛlɛ ka tɔgɔla walanko la olu da tulo kan nka fala ye surprise bɛ se ka bɔ a la an ka dugawu kɛ an ka jamana halisa Ala k'a dɛmɛ min ye yɛlɛ ka tɔgɔla wala a ka se ka sɔrɔ hali n'o ma sɔrɔ an tɛgɛlankolon kɔni kana taa so cogoya si la sabula denmisɛnninw nana ni ja min ye tiɲɛna ja ɲɛnamaw don nka a ko tɔ o bɛ jiri bolo Ala ka sini yira an na Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana tanga Falaye Keyita Keba Jalo a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛ na ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do
o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma